Applaudissez pour Babani Kone. Aïe tegara foka Babani Kume. Alae Johnny Mibilinye Jabaro Masae Johnny Mibilinye Nikibo Juguya Ye ala de Juguya Babani Kone. Bele inisu pasal fude. Ye alae mogoluda foroba masama mokuge gide Mamu Kouyaté de Dakantigi dongli dam robi la main. Iye kumbedi kutere dedi Aya tuma buluso uso chodela Ala ara buluso uso chodela Amerika uso chodela Ala shini wa uso chodela Kana farafin uso Auso chokolela Basal fuka Babani Kone. Na mu fiancé Ane horomuso wole foite ya dongli na koro amore fo ya amta sonai. Sani angata yoro ja barola. Ambe barka da alai. Ka alafo ka kirafo como kokau jome sega ni nyogon demuso ngana be ka be sega boye yesa fona ma jama mi funi kara asidi ni kara asidi kamani anye horo muso mun wele sona nga barka sama horo muso ma ambe barka da amfana mbawye na ya amfana mbawfo ko Babani ka sumu ko Adama ka sumu Afrika bulu ka sumu foi te ya Bamakɔ ya suina dongli duma ana kɔrɔ ani waribɔ ani kumaba fɔ o de bɛ ya suina ni mamma fɛn sɔrɔ la ina mɛ Basal ka Babani Kone da ana ti fie telemuso na tomotomo sini tensɛr I ala
jongani jigitiga alala de adama namu kala kala bani adama ayetenne nambola ya sura drum ta konya sura ke konya sura anga barolu ke kele anga barolu ke doni mansa kumana jokani jonyo kuninya fufalaki ala kumana jokani jonyo jugu ya fu foroba maza kumana jokana jonyo kunia ala dalike ndoko maza mabela kenye ala fe folo nida durunya bangu koloka alutolo malon kumala maubaro dinya do ninye anya nyina nga fole kala fo aye jigi doni sira ne me fam fo akaseka famia horo muso ko seka famia tele muso ko seka famia kuma kala ko seka famia afrika lu ko seka famia tiela ko seka famia international ka seka famia fo ite ya sumu ne be ya suna pamani ka sumu ana maka sumu aye fole no ya purga be fam fo ka seka me fe folo min dara foroba masafe alako ay kalimu de folo dade ni donu ko sebeni kela ala e kalimu folo da akumana kalimu fe ako kalimu man ko sebeni ke kalimu ko alama mbe mun sebe ako sebeni ke ni ba fo kunye munye malu akili jigidoni Sirasu ala kumana kalimu fetu mami namu kaka sebenike namu kalimu ye dali masajabi kaka musebe kadamina nitumana fokata bila dinya wuli tumana alijina mogolu kado alijina na kajana na mogolu do jahannama la kalimu kasebenike abe qur'ane de gono ambe Allah taala deli mamo be salin kono ya bekata alijine la parce que foite ya here ko sirani ala ye kuma teli ya koyi ako ko sone angale ala do ko aye ala bato ni ala bato kibe so gale ala do ni ala bato wale ko ni toro nanika ale ala de ko kabe toro taka boika kabe toro taka boika ifata boika ibata boika ale de ifada ale de kila ki bada ka kila to ni ki kanu ki bladie kono ko kuna yi blanye fe ko ni mamu ko te fe ka yeke ko wale ko sajona de besima sajona de besima su te mo so ko alma min su latige masade alaide namu tilali masakade alaye oche nala ya mogo miso soni bana nama mogo miso do soni bana jokana jonyo ko kunyafu alala da fele ame oche ni ala joni mimbilinya jabaro masa joni mimbilinya nikibo juguya ye ala de juguya Burusu kono moko uso ayuso uso chodela jabaru masae duguba kono moko uso ayuso uso chodela nala
Merci. Audisu. Hɔrɔmusow ani su. Ii fiancé. Bamakɔkaw ani su. Ye ne ka fiancé de. Fiancé. Ne ni bana su in na dɔrɔn temps tɛ Kamara bɛ yan wa. Balimamusokuntigi i bɛ taa an bɛ taa kɔɲɔso préparer. Awa Mamadi wari di ne ma dɛ. A ma di ne ma dɛ. Ne ka wari ko a y'o labɔ wo la. Kande mi ma yɛlɛma tile bɛ yɛlɛma jaga jaga kande bɛ yɛlɛma sanɔgɔ dugara. Wa mugan dira Moribo ma ne ka wa mugan ma se yan. A ye fɛɛrɛ ko la joona. Su bɛ ka kɔrɔbaya. Zumana den i ma ne deli o la o. Kɔmuso min ma sama dun n'a ma ɲɛ sigi dun an bɛ sigi sira kuma ni da kuma cɛ. Alu ma sɛki ye ka di sira fɔlɔ ma baba ni kɔnɛ. Zumana den. Ne tɛ sɛki kura ye dɛ. O ye tiɲɛ dɛ. A ye golokun bila ka taa di ma a ye sabali dɔɔni baba ni kɔnɛ. Bamakɔkaw kan dɛ baba ni sɔn golokun na. Fini filɛ folikɛla alu bɛɛ kan na. Naamu. Kada de fini di sirani na folikɛla alu ma kele kele. Kada yɛrɛ sɔn complète. Zumana de kada barika. Tɛnɛmata den ni Fatu den. Barika bi fa la barika bi la. Naamu. Barika bɛ ba la barika bi la. Naamu. Mɔgɔ mana ɲa o ɲa mɔgɔ jugula mɔgɔ tɛ ɲuman fi kɔ. Naamu. Mais dɔri de yaba jagite. Ani Sɛkumaru den ni Fara Kaba den. Ma jagite la kuma. Sari jagite la kuma bɛ barika caman da. A ye barika jigi caman na ɲɛ. Jigi ko tama jigi di yɔrɔ dɔn dɛ. Kada kana sira. Naamu. Madamo Yesu kana sira ɲɔgɔn na lu ɲɛ. Ko fade tɛ mɔgɔ fa ni do ma se. Jala kibali o. Madiu. Ikana sira ikana jɔrɔ. A fade tɛ mɔgɔ fa ni do ma se. Jala kibali o. Jenjenje yaba yaba taroda. Turu sera Marakamusow ka jama noir Marakamusow ka jama noir. Turu sera Marakamusow ka marquis. Turu sera Marakamusow ka kantan karima. Turu sera Marakamusow ka jama blanc. Turu sera ma. Musa Tugure de Salafo. Fibi Tugure Madame Kulu. Su. Jenjenje yaba yaba taroda. Esrani. Ne ka toroku de nga toroku. Ya jabunyale. Namo. Ya jabunyale. Madame Ablaye nene. Jabunyale. Sinana lama yogo sage buranyame. Allah. Yo mamudiyai. Sabala mayoke. Namo. Yalabani kureko tanga mamado la mini do dewa mana bukido Amerika. Marakawali de kudeja barika. Dino jante abarika kudeja. Barasa musa Marakamusow barika. Amerika Marakamusow barika Alama kamusoyi. Pari Marakamusow barika Damascus de barika. Maraka wali de kudeja. I mana bukido Amerika. O ye tiɲɛ dɛ. Iya dama sukuna de kudeja barika. Namo.
Allah awa wulila o ale bɛ ten de o a tɛ se o n teri nin kanu tɛ marakalu na wari namu mali marakalu andogole ko barika n tɛ ɲaga nin na dɛ n bɛ ɲaga i ka so ne terikɛ de ni bɔra fɔ Wagadugu de o ye tiɲɛ dɛ ne ye stilisiba de ye Wagadugu a bɛ tailleur de kɛ o ye tiɲɛ ka sumu ye publicité la dɔrɔn k'a ka carte ta ka na i bisimila i n'an bɛ ku n y'a sɔrɔ Mamu Dukure de sababuya la Bobo Julaso fana Sise de Mamu Dukure kɔni Abulayi nene lasira ini su namu mari masade na kama do ajabi namu Musa de belebele banyanjugu lankari Musa de belebele wallahi ya tɔgɔ de fɔ a n'a jogo Bakari Kuyata de ni sira jaga mama Kuyata de sira bɛ min Bamanan matigi Kulubali Sɔlɔnkɔnɛ mɔden Bamuso den Kulubali nani marakalu bɛ ɲɔgɔn na marakamuso bi ɲɛ so do kelen na burama sanu na Abulayi nene ka seri nani marakamuso bɛ ɲɔgɔn na dɛ Bamani Kone Basal Fude wallahi fole kola jeli borobo go se tati noni problem marakamuso inisu Kosmone marakamuso inisu Hela marakamuso inula Bona marakamuso inula Bamani wallahi Musa Dukure wolola sarafo de la Mama Gote wolola barika tigire la Fifi Fami fote mokoba wallahi fote mokoba baba ko yanke ni oromuso ko kubu dia wallahi arama ba kalama fubede wallahi ye belebele di mama de ye belebele di tanga bana marakamuso ye marakamuso mi ye te ngado ya tele kaso o marakamuso mi ye ikateli indo kai marakamuso mi ye hera marakamuso mi ye barka bila marakamuso mi ye ite kalon tike marakamuso mi ye tele sambi bolo marakamuso mi ye bisa jelu koro babani Ablaye Kulubali de yata sunani fardala bamananga mi ne son dugukolo la n'a ma kɛ promesse ye Ablaye Kulubali Sɔlɔnkɔnɔ mɔden Ablaye Kulubali Bamanangɔnɔ mɔden Ablaye Kulubali Tosonɛnɛ den Ablaye Kulubali dɔgɔtɔrɔ ni maa tɔɔrɔ tɛ kelen ye Ablaye Kulubali directeur patron PDG marakalu sɛgɛnna marakalu ɲamina anu bɛ tile min na marakalu ta ye nin ye Bukari yara Lafiki Dukure Wurigi Sise den ani Dula Sise den awala sira ala denmusoni kelen Mari sirani Bubakari yara de sirani na Mari sira Bamani Kone fami nu ye bɛɛ fɔ kɛ i b'a fɔ Awa Ba den Tamba Bukari ka Fifi Dukure n'i y'o fɔ tuguni Allah ne fa Bamani Kanumba Tata Sirani Amiso den Tata Sirani o ka Fifi Dukure Alu Tarawele den Tata Sirani o ka Fifi Dukure Kolonga Fifi Dukure Awa Ba den taama dɔɔni dɔɔni Wurigi Sise den taama dɔɔni dɔɔni Ablaye Kulubali ni ta bamanankan min ta i furu ni bi cɛ i ma sute Fifi Dukure Fifi atile ke dinyama Bintu
kamara ka fi tugure sogolo sika bintu kamara Allah ne ka ba kɛmɛ ne ka million bintu kamara ko wala gare Uroki sisedeni namu abijaja jodi arila namu abijaja ni tulo mafoiko namu sogolo si bitula fifi maraka musoni sanubire ayo fifi la dante di nyana ni sanu tere Esrani Musa Dukure de bele ba Adama Sira de ma wa kɛmɛ de ma k'i ka taa ka t'i reposer ka wa kɛmɛ bɔ ka chèque di ne ma ko mama a diyara ma a ka taa ka t'i reposer o tɛ nkalon ye dɛ Musa Dukure de ye dépanner kiriki hɔrɔmuso min bɛ hɔrɔmusow dépanner Ala ye mun de ko de wasara Esrani Ala de y'i ta k'i ye mama mama da jigin dɔɔni ko n'a ye jama bila ni aru bila ni fife bamanin kɔnɔ ma bamanin ye kunbɛn kɛ yan Musa Dukure den i bɛ sanu de d'a ma souvenir ye a ye jante o jante kɛ Bamakɔ yan n'i balolen bɛ i bɛ jama de d'a ma kɛ e ye jama de ye e ye luru marajane de ye e ye sanu bilen de ye Fifi Dukure a barika Zabu Sirani ka Fifi Dukure Asa Kalo ka den Zabu Sirani Adama den Zabu Sirani ne Adama fabaga Zabu Sirani ne bonyabaga Zabu Sirani ko muso min ye n ta kalo ko la k'a barika ni Adama balo la n ka malobɔrɔ la Zabu Sirani mara Maïka Zabu Sira o ka Fifi Dukure n ka tɛ nin wari ma dɛ a barika ko bilen don a barika ko sumalen don a ja kɔnɔ ka Fifi Dukure a barika Fifi sira bale tawa alunya ta sira la abula inde la sira Fifi Dukure a barika de su nyanya ke sogolo sipitu kaso Fifi so saru barasele la togo soe anyanya ke sarango si sara kaso aye so sanu sheni ensemble la ko fara bi sanu ga o tesanu kurai bamanin kɔnɛ n'i y'o fɔ n bɛ hakili jigin tuguni sɔgɔlɔ sibitu ka den ka balimamuso furusi bɛ kɛ don min na lagare ka furusiri don i ye maraka fasa fɔ a ko bamanin kɔnɛ fɛn min bɛ ne Fifi Dukure farikolo la walayi n'i m'a di ma n fari tɛ foni sɔgɔlɔ bintu ne fa don sɔgɔlɔ bintu ne ba don sɔgɔlɔ bintu ne teri don sɔgɔlɔ bintu a kɛra n fɛ maa bɛ den dɔ wolo i t'a kanu a ye sanu balasɛ b'a bolo la balasɛrɛ sanu balasɛrɛ k'a d'i ma jɛnɛ ni ka di Musa Dukure den tɛ tura Mama Kuyate tɛ dagabana Ameriki marakamuso i ni su Mali marakamuso i ni su Dubai marakamuso i ni su Bamakɔ marakamuso i ni su Allah Sini marakamuso i ni su jɛnɛ aluma jene ko de lagare de fari mamba Ami Darame ka jɛnɛ ndiye nyago di kanote ko de lagare le fele Umar Darame den ani Kiyatu Si den jamajɛn bɔ den a barika i badenmuso ye Ami Sirani maramuso a ye diɲɛ funu tɛ Adama ka muso kama Ami Darame ka manu barika de jene wasora alunya ta otrishi basena ko di jeli muso ma baba ni kone jene o lagare kadi ndiye chamae jɛnɛ sora njai muso mamare lagare barika denmisɛnnin maba maramuso Ami Darame la lagare barika namu esra lagare di akiri nyuma Naam. lagare me ka fusani do ko sura folo e fakoli wasora ko di jijima ndiye nyago ni kanote abarika ko Fifi Dukure namu cheya mafo muso mafo barika dama de fora barika chama mila Allah abula inena la sira namu mama Kuyate de sira be mini namu Bakari Kuyate de sira be mi Asa Kalo ka den Mari macha de sira Musa Dukure de sira be barika chama nda yede ni memume so kolo bitu la sira folo le fele bitu kamara o ye cɛ kɔrɔba lɔgare kamara bana ni mangata bana kamatiga sogoma fe kamani folo kamatiga wulada fe kamani folo su jejeje ababa daro
Awa Moribo gauche fienta doni. Yani jatigi muso pasase fienta. Awa be beta chugodi. Mate adiara ye. Fiancé. Na mo fiancé. Ko Moribo jankana sigi. Awo. Turu bena se faso lagari. Ani baso lagari. Ma chamay lagari ala ma fen kalifa ila. Turu bena se futago muso mese baba ni koro. Futago muso mese jeli ala ma kam soko koro. Tanti dado si ani mamu si. Moroja, me fika tara de fo tara. Me fika tara de fo. Ani marakaw be ɲɔgɔn na o. Ne ka Ousmane Traoré be yan. Dama Sawulandi. Amale pale tɔgɔ ye. Fiancé. Mamu ye ne parabo dɔn wa? E b'a dɔn finiw ka ca kow ka ca. Ayi. Donc ne tun bɛ fɛ ka i y'a ye. Ayi da dɔ fɔ fɔlɔ. E b'a dɔn mɔgɔ min ye ne pari. Fiancé. Fiancé. Kaja Kamara kɛ. Ayi dɛ. Madame Seki b'o de fɔ. Kaja Kamara. Awɔ Madame Seki de don. Seki Keita ka kaja kelen. O ye tiɲɛ ye. Seki Keita ka kaja kelen. A kelen. Bi Jalo den Sirani. Ani Sali Sangare. Ani Tanti Kamara Madame Boire. Ani Anunu mɔden ni Seka mɔden. Hɔrɔmuso min n'a ye création kɛ Afrique n'a bi donc o bitigi da il tɛ lakodɔn. Kaja le bitigi da la ko Jara Sok a lakodɔnna. A ye bitigi kɛ de ko balimaw de ka balo sinjiw de ka balo n'o tɛ ale cɛ ye Seki a bɛ s'a kɔrɔ a ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'a ye. An bɛ tila ka turu bere la kelen kelen ne ka tanti kumani bɛɛ mara n bɔre. Ala Sali ni magadenw sigilen bɛ yan. Hɔrɔmusow kana pressé dɔrɔn. Ma tɛ pressé. Ne ka pusi la dɛ. Ni ani Wurikin Njayi. Ala Ami bɛ yan dɛ. Wurikin Njayi. Wurikin Njayi. Ne ka sumu ani fiancé ka sumu. U bɛ pressé mun na? On se presse pas. Sumala. A tɛ sɔgɔma bɛ wa? Alima min den. Alima min den. Madame Ba. Sumala. Nyaila ikajalu nyaila. Baby ko ikajalu baby ko. Nyaila ikajalu nyaila. Baby ko ikajalu baby ko. Anaka jadi de kororo tara. Anaka mabode kororo tara. Dado naka gaudo solutara. Dado naka jomade kororo tara. Dosi. Kaulo masa dadosi, kaulo marala dadosi. Numu marala dadosi. Jo marala dadosi. Hey, ati nonne dadoke. Wallahi, ifa ye telu mara. Ifa ye jo mara. Ifa ye saka mara. Ifa ye kaulo mara. Dado, ni kɛra jelitigɛ kɛ ko kana futagamusow tɔɔrɔ sa k'i y'a sɔrɔ tiɲɛ de babali su. Amadu Kubasido Almada Torodo Fila. Kola wala gari, kola wala gari, kola wala gari. Fila. Dado ni million. Dado million. Dado million. Alakanake. Alakanake. Ba Umaru Side dado la lagare ni alayake fema tinya de. We tinya de. Sisa wane. Alakanake. Ba mondaka Side ba Seydou Nourou de Torodo Fila. Hey, ni
mamu ko jeli so ye fu fala ki fu ye wallahi te foi so la dunia kona fo ni bonyango upasa la mesa ibonyango upasa fo ni yo la me wala ma to barade alu te da do nyinganye toro do fila taro mata rosi askere fli nya ko face à face mama borede ni namo tanti dado munekera toro do fila namo sisa wane kumba la la sida sarakati dada kansa toro do nebe toro do fila ma sisa wane dine kelala yamadu dine kelala maka dine kelala fokaibara aliwara kelakum sikimode fodi bima sisawane Esra mano kelakum sikimode fodi bima toro do fila anabade muso betaka mama musti bani nama fo warte horomu so bolo ay sama doni nama fo warte horomu so bolo de warbe mbacha mambolo ite nyina ibale maula warbe mbacha mambolo ite ibale maudo warbe mbacha mambolo iye sebede mamusi de ne wele odo otebiye de ako adama wallahi tado siye lagare muye lagare ne do akara mfe kan sutura soni daye muye ayem bulinga arafake ayem blaga minake to sikotunde aye sojo ka pakonga sloga kono fote lagare sisa wana kumba lagare silaba namu kabisa kumaru kera lagare mafasa namu kabisa kumaru kera lagare manyani namu nyibe kada taga de ba kolo ba chamakaride namu lagare ni fila kile ni su we sede lagare ni manga taga biye ni su namu tola mana bele ba aka fusa ni sanu ni wariye bore muso de foronto nyawule bori ita muso fagala lagare be muso lu dasira mbeda do masisa wane Srani mo ba jati doni feminke mado chekai ichoko mai futa mo so mo chekai ni choko kai tado si abarika ni yibola telephone na alama misro so ni tarika so bonya bi bolika so ni tarika so karama bi bolika so osimanda ila de ika do genya o de ntugila iko arama wala ni orom majeli sonke iba so fenti bolode no te ni ko jeli sonte fanye ni fo de kere sigira iti fatogome iti patogome wala ite fo me fona kiri bonya ngo fasai sisa wane kumba ala foka inisu minaka inisu wala tigi inisu foresre inisu alala inisu abarka de arama kam so ikaso sogroti do banyana boye namu Ibrahima yelemo amada esire yo yalalayo yawayo degarala ayela yele ulama tudeni lamineke Sasula mama borade tati da do lamine ke sisa wane la la sida tati da do lamine sisa wane kumba warima toto sido jara foroba warima toto sisa wane neko sanoma toto
de be filama Amidou bore mamare ni su Sisa wane awulu nono tarula bale mayala ulu ne ba fa kele na baba kele na ne sona avela pula diaranye taika segi faransi sira la jura taika segi Amerike sira la jula segoro juku bengalona dati dado na balo barola jalu kayafa bari kadangala gare Johnny de dado Omaru si de dado Saidu Noro de dado Montaka si de dado Ulama tu bore de dado Mamu bore de dado miwa Abe tugodi ambe afoka ta se sheka shidono mabikadi de babadi kalikando ko fanga ta fella kali siniso la kalita masorowa asorola masoro adabora mi kama anakoyo okuma tegere bere ba faw yere sal kono ya anga tegere bere ba fo ton production ani Africa Télévision Bikadi Biye siné à la Kali. Bon, de toutes les façons, je suis là. Et il se moque pas là. Non, c'est qui se moque mal quand on est boulot de. Aïe, il faut qu'on a deux fois de. Ah! Ase ka ton kelen wolo de. Bon, d'accord. Ne retaro mina ke chugo misao. Jonya benela. Obe nya benela. Mparele doa. Ko sabe? Ay tigara fo Jelika e. Jelika de ne pare. Jelika kone. Ne ka nga Johnny Willis sans faire ça. Ne mako be mo ko kelen de la me ka nyala kala nyat. John. Non, ne te mɔgɔ n bɛ kelen wele n bɛ n bolo ɲasi don ma ten ni n bolo ye mɔgɔ min ye John a bɛ min jɔnni kelen ne ɲɛ tɛ mɔgɔ la o aw ɲɛ bɛ ne la jɔnni ɲɛ bɛ ne la mɔgɔ min ɲɛ bɛ ne la o k'a bɔlɔ kɔrɔta mande masa e m'a fɔ ko hɔrɔnmuso dɔ de ye pari o ye den ye karamɔgɔ Kone den Jalika Kone ka Jalika Kone tɔgɔ fɔ fɔlɔ an ka sumu kɛnɛ kan ne ba ɲini de y'a kɛ o don kama a bɛ ngoloni na a ka bɔ ngoloni na bi ka taa Musabugu la ka hectare 10 k'a tugu ɲɔgɔn na karamɔgɔ den Gala ye mago dilan karamɔgɔ Kone den Jalika a n'a badenmuso n'a tɔgɔ ma Kone kafiri ka fisa nafigi ye ba ka fisa janfa ye ne ɲɛ bɛ jelikɛ dɔ la kɛnɛ ka ɲɛ o jelikɛ ye den ye sɔrɔ bangali Musa Keleya Musa Nɔya Musa tan Musa Baya tan Cɔgɔ Baya masa Bibida masa Sininda Bendugu Musa Korodugu Musa Tagarangana Musa a n'a badenmuso sigima ɲɔgɔn kɛrɛfɛ Sira Danba Bandugu Ala Bamakɔ jɔkalan bɛ bɛɛ d'i ma e bɛn ka taa Ala ye
ala Bamakɔ jɔla mɛ bɛ d'i ma han Banjugu i t'a la gawulo fara ɲɔgɔn kan k'u ka émission dɔ dilan k'a to an ka Banjugu Sisɔkɔ bi cɛmancɛ la n ko fɛn dɔ sababu de o y'i ba maa ba bɛ fila k'i ye i ka balo n'i ka saya ni maa ba maa k'i la dɔrɔn a b'a k'i ye ɔ jɛgɛtɛmɛlɛ min ba y'a k'a ye n'a ma k'a la Sisɔkɔ Banasadu bisimila. Merci. Oh, mais de don. Voilà. Parce que quand il y a quelqu'un qui a deux fois maoué. Si ça, Sony Babani be se kenekaya. Atara l'abec a changé. Donc, ma femme a défilé de mode dessus là. Hein? On y a venu là. Non, y a te mort là. Oh, ben y a venu là. Et qui j'aurais? John. Aba de bena wole mina. Aba wole kundo. Aba de fo pisa de bene bolea. Abena. Akana na de. Aba wole kundo. A wole ku ejume. Ah? Juma. Mu. Ne madon. Ne ta do abe ka ku ne ta Tom de kone ka wele ya. Ah, Tom bemi. Abe fany me. Tom be roj me. Ay Tom yoro irana ni mo mi Tom yi. Tom bemi. Ibea. Ey yere ira. Jama refana bea. Akera barai. Parce que utu wele kundo me ba fe kana. Adaro ni ba wele amina. Bon, tout qu'on fait, maintenant, mon quelqu'un qu'on est wélé. J'ai le volet là. Ni le volet là. Ok, d'accord. Il veut m'y y a sorobi. Donc maintenant, bon, incoïna, abado. Si ça fera n'est qu'à mon quelqu'un, maintenant, on peut faire un can, ni bête à rasso. Ils sont là. Ok, tu peux nominer. Et quand tu as des balles, merci beaucoup. Babani kone ni ye kaja kele namike kunti suye amike dafara suye namike dafara suye abeteri alamati horomuso ma namiti horomuso ma abe babani kone ti horomuso ma ye masika na tulonge kaja kamarala tulofente masika na Madame Shekila, Yelefante. Yeduloki Kolombe, Musodola, Yelefante. Masalo Babani kone iye faso sira de wele ka baso sira wele ka dɔgɔninw ka sira wele ka balima ɲuman wele ka sinji ɲuman wele Bijalo den duwawu den farabiriki Sali Sangara den Samakara fe wele la Bakari Kamara den Wulaba wele la Jamatigi wele la Kaja Sirani Sira mbolo ni biche a wolola don min hɛrɛ nana a wolo don min bɔnɛ taara Siraba wele sa siraba bi jaabi balima bolo sira ani sinji bolo sira sira min ma daga sa se kita y'a furu suna ni farida la ka sufɛ ami ni tilefɛ ami bɔ a la su sira b'i lamɛn Sɛgɛjɛlɛmɔdɛ sira Kaja sira Kibili de
sira manyami nasira sira sowa Namu. koko kamara de sira bemi Namu. bakari kamara de sira bemini Namu. salisa kamara de sira bemi Namu. fara jalo de sira jaga umu jalo de sira Namu. bitu jalo de sira bemi biliki jalo de sira umu jalo de sira fana jalo de sira welela Ausa de na Amiru de. faya to fila de sira Namu. fara siri be de sira welela Namu. kamara bana ni mangata bana Namu. kama tiga soko mafe kama binu kambo Namu. kama tiga wula dafe kama binu kambo biya kisa kala de kama nyafanga sumuso kama jani masunya kamara buru fiara ma wamina sangane ma buru fiari kode alo jete jeli soba zena Namu. shikila kajabolo Oye chede. ani tati kumba madamu Buhari Kumba koloni kumba jele. Balima nyuma kumba. Sinji bolo kumba. Bani ajure bolo ja. Ni kaja e Dubai minanta. Tanti kumba banko. Na ye America minanta. Tanti kumba banko. Na ye Sini minanta. Tanti kumba banko. Na ye Autriche minanta. Tanti kumba banko. Na ye Italy minanta. Tanti kumba banko. Anunu mode. Ani seka mode. Ani Ausa de. Ani Amiru de. Ani Inat Blende. E ala. Ani Petit Sila de. kare sira sora la damanu chayara Su. sira sora la karama damanu chayara Namu. sira bi kuntere diara shaki keita la bamako mosira le makongoko Baba ni kone. Ngai de chema unde wele. Ngo ala de chema di kaja siranima. Me kere nyala. Ngo buba de ko. Kale ka baba ni kone. Kuni ma buba fo ale kaja te konta. Parce que buba ale ni ne bife. Buba ala buba keita. okuma etonya kuma adama Namu. che kuma tenda fendi mogolo ma fente bolo nala ma farika mogola kolo ya be joila mbekanu barika da buba simo ma e ke mali deriba ngana ni ke masuba Maninga ketcheni. Tanti kamara de. ala. Ani gami maika de. salaga kara salada sidi kara koro fila ma nyogola wili sira luta kelenye ndeke be sira mi mama onya sira Namu. ani kodila sira Namu. balama tugu sira ni furudila la ne kamo sira ma kaja kamara koko de kaja be mi Baba ni kone. Ni ye kaja sirani fo. Ibe maram bokum fo nyuma sila. Jigi maraka muso nyuma sila. Akili maraka muso nyuma sila. Nyuma sila muko ko kaja de kadai. Kaja de yafo ko nyuma de kadai. Kaja de yafo tuguni ko gambi kadai. Kaja de yafo tuguni ko lu de be fala. Olu de be bala. Maram bokum nyuma sila. Maraka muso mi ni slamedo. Maraka muso mi na be aladon. Maraka muso mi ale arafa milanta. Maraka muso mi ni tata fe. Afurula ka ta bokum la de cheman de muso man wolola. E Allah ko Allah fa mun de wasalembe. Ni boye Burayima sila deni yuma sila sibala de sima ina tali deni yuma sila madamo boko muradu akera sira fetaya ni tigiyala neba buranga sanu luchama barika dawiye Baba ni kone. Iba fo ma fly aida bokum ni omu bokum kono kunu su. Ko ko muso de wolela. Kaja sirani. Aida bokum ani omu bokum e Allah. Bulemani. Allah. ala la fila ninu ala na kira ala fila ninu de jawa Ko barka. modi boko mudeni Namu. aida boko mo ne omo boko We chende. mama do boko de fila ninu memi Namu. kaja do boko deni fala boko de fila ninu memi Namu. Madamu dara mera madamu yatasai Kanya sila sheria barika Maruni magande. Maduni magala kuma barika
Sali Sangare de. Bijalo deni Mekumawa Sira folo sira Badalo sira Madamo Jagite Sira kera sira folo Baba ni konne Basa ni maga Madamu dukure Richard. Baba ni konne. Ni yafo. Iba fo. Karibu ka awasa ko ka kaja kamara. Ne fo baga awake awasrani. Mamri maika de awasrani. Mam sangama de awasrani. Karibu da asu sunari fardala. Awa ni makanki ka jeri salama ya joke jeri arama kam sogoi. La ilaha illallah rasulullah. Atanti. Blemani. Amajali yake na amajali yake manimisa. Richard. Jali bila kunya jali ya ifoni mana kuwara bila de. Ani arani ka kaja kamara. Sila dala mera la sherifile. Ani sega ka kaja kamara. Jokara meke kolomise. Richard. Asala dala mera ode ita sunani farida la nyana. Madamo Bwara barika. Namu tanti kuma kwani. Nega subukura wulila. Namu. Kaja sira. Namu. Ani tanti kuma. Aya barika jeli sofini chama chamana. Sagini samara. Obadira sira makongandia. Richard. Ola de chaman chama metatu kuma nive. Abadi jeli mababa ne ko. Marambore. Madamo Bwara. Alamani simayara. Richard. Asibato debe Madamo Sheki kele Karabato Naribato debe Madamo Keita kele Ulajana Magabai Mazara Jalimana Ramala Colona Ha Jara Babio Imasera Ayo Mokoduda Alama mo beke kelenya Ikani gundofo nyongo kebe busidabo gundofo nyongo tebe Hey! Ni maraka muso musogora. Ni maraka muso musogora kaso. Ki e tinae. Ni e maram jay de poussier, daga bana poussier, wala ka tina la karla. Kola wala gare. Maraka muso mu chekain. Kola wala gare. Maraka muso mu ya folisre. Kola wala gare. Façon la gare. Baso la gare. Ani kola wala gare. Maraka muso mi na ke wala kai. Maraka muso mi na cheko kai. Maraka muso mi ni folisre do. Babani wallahi tura belebele la. Belebele inisu. Belebele inisu. Yana mawalu mata Pide dabo de busi Horanga tigilu mancha Ikani tamanyo kebe Busi tamanyo tebe Richard. Ikani baroke nyongo kebe Baroke nyongo tebe Ikani konofo nyongo kebe Konofo nyongo tebe Bine damo de lagare Hey! Ni maraka muso ma wuli ka baraka kɛ. Ni maraka muso ma wuli ka baraka kɛ. Madame Jai de somɔgɔ sama de. N'a ma wuli ka baraka kɛ. Maraka muso n'a ma baraka kɛ.
Pinadabo de Pussy Dabo, Namurika Barake, Marakamuso Tarade, Marakamuso in Talimbe, Atalembe, American Tagala, Atalembe Paritagala, Atalembe Dubai Tagala, Atalembe Paritagala, Allah, for going to see the Pussy Dabo, Kodawalare, Marakamuso Mise, Marakamuso Mise, Marakamuso Mise. Pussy Kolaba Mamare, Pussy Dabo, Surukusama, Digobemi, Wuraki Ajaide Pusidabo, Jajaga Mamundaide Pusidabo, Sabalamini de Pusidabo, Mamadu Lamini de Pusi. Allah, Allah. Namo. Osmani Tarawele la Busidabo. Namo. Jaja Kamari Jalo la Busidabo. Namo. Maraka Musoba Sibora Tabali. Namo. Busima Dabo Sanga. Amanu Kone. Pupe Dabo ka Busidabo. Nado ya Pupe Mokoya. Boni. Wallahi ni jeli siranenke ibe nafiki tenya de la na de afu pomokoya no maram gino ka cha me arama gino ka pupe dabo o mancha ne arama kam so de afo marakam so nyina na afaka so marakam so yenta abaka so pupe dabo marakam so mi na se telesona marakam so mi ni barka bala marakam so mi na ko jeli arama yanin kasa wallahi mi tamay flowna pupe dabo maram kino Amani Kone Fami Korobana ya chinyadi Korobana ya chinyadi Karamese ya chinyadi Wa bana ya chinyadi Wa wartigi ya dakande Fami isra ne fwa bagani kanu magama Sama lamini mamare ne busiye Awa jarade inisu Safide Nene inisu so mamare ne busidabo Badrade inisu Zamarde inisu Kunu Usman Traoré Kuna Sidi Usman Traoré Kane arama kam sogota ka ken baden fe ka ken sinju fe ka ken baga srafe armata kam sogo Usman matendaw abarkanye bonyala abarkanye karamala kaneta ka kila kan korauta kan dogonunta busika Usman Traoré tama saulantamba horon kam tawro macha abarka keme ka barka biturula Lukanye gogo si sede busidabo mama yo Maria Munjai yo bele to fora ali dia sa kebeke di nyana tigela ni etile keleke dodo ibita kiyama